les deux pays, et ainsi de suite, toute l'Afrique en Taramajan, ni matan ani kɔnɔntɔn ninnu ye o le kɛ cɛw ani musow ka bɔ Bamako ka na Wagadugu kilomètre 862 nin tɔnden ninnu ye o de taama wa u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka na kuma jɛkuluba min ye fédération ye ni o kan ɲi ka kɛ Burkina Faso ani Mali cɛ ni o laɲini ni yɛrɛ fana tɛ a ɲɔgɔnna siɲɛ fɔlɔ ye. Ne tɔgɔ ye Wulematu Dukure ka bɔ Mali région na n'o ye Farafina ye. Marche idée bɔra marche fɔlɔ min na o ye Cheikh Anta Diop ka marche Dakar Cétu. Marche hakilina bɔra yen de fɔlɔ ka sɔrɔ ka na marche Dakar Bamako fana hakilina bɔ o kɔnɔ ka sɔrɔ ka na marche Bamako Waga fana hakilina o fana bɔra o kɔnɔna la. An kɔni Afrique ko la an kɔni an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an ka laɲini ye min ye ni Ala y'o nɔgɔya an ye an kɔni bɛ continuer halisa ka kɛlɛ kɛ pour que Farafina bɛ se k'a ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min na halisa an ka laɲini y'o de an b'o sira fana de kan o kan ka kɛ ni sira o sira ye fana an b'o sira tagama. O se ni Wagadugu yan nin tagamabaga ninnu kafola ɲɔgɔn kan Mémorial Thomas Sankara de la Wagadugu du kɔnɔna na. Burkina Faso révolution facɛ ka mɔgɔnin senju la nisɔndiyaba lo tun bɛ yen. Nka nin nisɔndiyaba nin na ɲininkali kelen nin jɛkuluba fédération min o bɛ fɛ k'a sigi nin bɛ se ka dɛmɛ don cogo di Burkina Faso ani Mali fan minnu bɛ juguw bolo nin ka segin ka minɛ ni baaraw la. Ni fédération kɛra o ye dɛmɛba de y'a la parce que ni mɔgɔ fila jamakulu jɛlen o de bɛ fanga di o de ye fédération yɛrɛ daga laɲini y'o de pour que an ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka fanga sɔrɔ wala fédération yɛrɛ kɛkun y'o de ni Mali ni Burkina farala ɲɔgɔn kan Laginɛ farala ka jamana caman Afrique jamana caman bɛ se ka fara kan o de y'an ka laɲini an ka se ka fanga sɔrɔ fédération kun y'o de. Nin tagamabaga ninnu minnu bɛ k'o yɛrɛ lakodɔn i n'a fɔ farafinadenw ye tile 22 tagama de kɛ ka sɔrɔ ka se Wagadugu yan o tagama min yɛrɛ ma kɛ fɛn nɔgɔman ye u fɛ. An ye sɛgɛn kɔni b'a la bɛɛ b'a dɔn tagama ka gɛlɛn sɛgɛn b'a la mais an n'an balimakɛw de bɛ ɲɔgɔn fɛ ni hɛrɛ y'an sɔrɔ an n'olu de don ni gɛlɛya fana y'an sɔrɔ an n'olu de bɛ ɲɔgɔn fɛ donc an bɛɛ kelen don ka ɲɔgɔn dɛmɛ dɔrɔn fo an ka laɲini min ye an ka se k'o sɔrɔ. O ka baarakɛtaw cɛma don nin tagamabaga ninnu ka kan ka sanfɛ kalandenw kunbɛn minnu yɛrɛ bɛ Wagadugu sanfɛ kalansoba la wasa ka kuma farafina yiriwali kan kabini kapitɛna Ibrahim Traoré sera fanga la septembre kalo tɛmɛnin jɛnkuluba min ye fédération ye ni o bolodalen do ka kɛ Mali Burkina Faso ani la Guinée Conakry cɛ kuma bangela nka ka se sisan ma don Burkinabew ani Maliens bɛ fɛrɛ yalala cogo min na o bɛ se ka bɔ makaro gɛlɛnw ka tɔɔrɔ kɔnɔ.